Salam alaikum, en balma malien, on fo ko barkada balma kena o dengue do amara sila je chercheur. Ka hina fa ga émission partager an nafa kama ka nga sherifu ke fo shek tiami aidara kabako frati. Ala sherifu ke so kabako fra la fra mi na kan bana badema tension diabète frudimi rendimi kodimi. Sherifu ke ga numéro 78 78 03 03. O temele ngo ka nga pelepele fo no sheku lasna kane nga kutubu pelepele dalembe segu. Ateta te mogoti a mogote sa ni ko frekera Bamako ko pepta nyana bo ale refi ale de munana domina Mali kono ko Mali nga geleya ka bana ko jolite bon tuguni ko intote teme to ko ngele nga du labana o mare amu lafia de kono donc la sana kane a fole mea ka mugada Aboubacar Camara a fana ka foli o belebele bi o kele no ka molutu ba organiser kati no le 2 décembre o temele ngo ka sheku lagare no a dingue o fana ka foli be a kelendo ka mauludu do organiser le 10 décembre na be ka palais de la culture la ni wole plale me zigri dala ngana chamama zigri solo ka se donc li dala o chamama donc en datif la abaw jija akayeni kenen nunga en koko kera ni kenen nunga do fambe mana kay c'est comme la sana kanere de o do ke o temelengo kanga belebele fo no échec sala kanjalo. Actuellement, belebele abe Bamako ambe wakati mkonna la. Nen kanjalo la kaw togo fora bi Mali kono ne bolo o te mogo dogole wonye tuguni. Beba do kafo olu ye donbaga douye. Mamadou Abdoulaye Chadou olu descendant. Donc kanjalo la kaw Sidi Moro kan kase dili umununu manolu togo fora yoro. Balma ne bolo c'est-à-dire dongo kuma bana yoro la. Donc Cheikh Sala belebele actuellement abe Bamako yan aka foli belebele bien. O temelengo ka segu autorité morale ka ofo noye kise aka foli belebele bia donc malidon amedon anga sujet kono sans malidon bi amena kuma sujet do kan a kunte dore anga lay amena kuma jamana do kan a jamana ka exemple ta akambe wakati mna o jamana te dore bi oye Iran me ka diɲɛ bɛɛ dabali ban Iran bɛ ka diɲɛ bɛɛ kamana gan wa bi Iran bɛ ka progrès min kɛ diɲɛ kɔnɔ science ni technologie domaine na diɲɛ bɛɛ kan ka ɲɛbɔ a progrès fɛ n'i y'a ta k'a la révolution iranienne a kɛra 1979 a kɛra a ma mɛn o Mali dun n'i ye Mali ka révolution ta k'a lajɛ an ka indépendance sɔrɔ 1960 Iran ka révolution nana 1979 donc Iran ye yɛlɛma ni changement ni progrès dɔw ta virage à 100 degrés à partir de 1979 u ka révolution kɛlɛ révolution kɛlɛ u ye mun de kɛ u ye révolution sécurisée k'a sɔgɔ à travers les gardiens de la révolution ka mɔgɔw bila k'u ka révolution la kɔlɔsi u kana se ka segin kɔrɔlen ma révolution kɛra kun ni laɲini ni hakilina min kama pour que baara ka se ka kɛ n'o ye mais ko américains ka service de renseignement ko Iran mena plus de 1000, est-ce qu'il y a plus de 1000 drones avec missiles de longue portée. Koubena oreta ka di Rusima ambe wakati mkonna la niya takala. Oba ira ka fo Iran nga jamana sona bara de ma bi kono la technologie des missiles balistiques Iran sembe a jamana ola. La technologie des drones modernes bi Iran sembe a jamana ola. Iran be ka kabako de ke mogo blagata sanfɛ ka satellite blagata Iran sembe ala mbalmo Iran e bara kere imaginez ku ka retard refait bi progrès technologique la Iran ga niveau ka boni France tay pion Iran ka retard refait en seulement 40 ans ɲɔgɔn de 1979 est-ce qu'il y a famu à 2022 Iran y'a ka retard refait muna Mali se ka retard refait Iran ye mun de kɛ pour que ka retard refait ko Iran c'est 1979 révolution kɛlɛ ko Iran ko école scientifique de multipliera ko de plus de 20% école scientifique école technologique école munu n'u bɛ technologie est-ce qu'il y a famu drone dilan école munu ingénierie mécanique auto au domaine nous science mathématique ko olu école de Tchara Iran o école de Poira est-ce qu'il y a famu c'est le mogota dans quoi ko Iran ni domaine fin kera ni science domaine ta kono a domaine jatelente
Iran ye science ɲɛɲini de u y'u ɲɛsin science ma de façon radicale u ka université ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɛmɛ sara la i mana université ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ 70 bɛɛ ye université scientifique ye n'i ye écoledenw ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ écoleden kilancɛ fanba bɛɛ ye scientifique u bɛɛ bɛ seri scientifique de la cɛ an sera niveau dɔ ma il est temps Mali kura la Mali k'a lajɛ ka exemple ta jamana dɔ kan n'o ye Iran ye Iran y'a ka retard yɛrɛ fɛ munna Mali tɛ se k'a ka retard yɛrɛ fɛ munna an tɛ virage à 180 degrés ka virage ta ka taa Iran ninnu ka sira kan ka taa technologie science ani technologie ɲɛɲini diɲɛ kɔnɔ i ka bonya i ka gasi sigi se kana kɛ i ma i sɛbɛ ka dɔn diɲɛ kɔnɔ wallahi technologie don kuma mugu tɛ dɛ parce que France y'anw faga de u y'anw ka système éducatif détruit ka anw bɛɛ bila kan kalanni la ko littérature k'an bɛɛ kɛ littérature k'an bɛɛ kɛ littéraire ye olu ka kan u ka tagabolo u ka civilisation k'an bila olu o kalanni na ani k'an bila droit kalanni na sariyaw o bɛɛ ye an yɛrɛ k'an yɛrɛ siri k'an yɛrɛ minɛ k'an kɛ France ka jɔn ye ka di France ma u y'an bila o sira de kan mais technologie ni science France tile kelen ma o ɲɛ yira an na donc n'i ye Mali ta k'a lajɛ bi Mali la série littéraire minnu bɛ France ka kan kalan u ka civilisation France ka dumuni kɛcogo est-ce que y'a faamu France ka ko kɛcogo minnu bɛ o kalan ani France ka kiri bɛ tigɛ cogo min na Mali kɔnɔ bi o de ka ca est-ce que y'a faamu ni minnu bɛ ka science ɲɛɲini an ka taa ɲɛɲini est-ce que y'a faamu kabakolo la mun ni mun de bɛ kɛ an ka taa ɲɛɲini est-ce que y'a faamu furakɛli la mɔgɔ bɛ furakɛ kɛcogo jumɛn na an ka taa ɲɛɲini est-ce que y'a faamu avion bɛ dilan cogo jumɛn na mobile bɛ dilan cogo jumɛn na fusée bɛ dilan cogo jumɛn na drone bɛ dilan cogo jumɛn na missile balistique k'i to i ka jamana la ka jamana wɛrɛ susu o missile bɛ dilan cogo jumɛn na navire de guerre bɛ dilan cogo jumɛn na u ma sɔn ka o ɲɛ yira an na u ma sɔn ka an la ɲɛsin o ma an sɔmina an bɔra o bɛɛ kalama an ye nin bɛɛ faamu Mali kan ka mun de kɛ bi an bɛ wagati min na n'o ka sɔrɔ an ye nin faamu k'an bɛ Mali kura ko ɲɛɲini na Mali kan k'i tourner vers est-ce qu'il y a comme faire une révolution scientifique kabiri ni transition kɔnɔna la a base kan ka implanter a kan ka ye cogo jumɛn na école taara ne m'a mɛn ko Mali la an ka école ta kɛra an ka programme scolaire ne m'a mɛn est-ce qu'il y a comme ko an ka système yɛlɛma de telle sorte que virage à 100 degrés ka série scientifique ka olu de fanga bonya est-ce qu'il y a comme lycée polytechnique ninnu ka olu de fanga bonya ka série fanga bonya série minnu m'a to an bɛ taa science domaine na an bɛ taa technologie domaine ka taa olu ɲɛɲini ne m'a mɛn k'a fɔ ko o yera parce que il est temps série littéraire il est temps droit domaine ninnu an ka lajɛ an ka alu séries limité parce que n'olu cayara jamana o jamana kɔnɔ a kuma de bɛ caya n'a baara ye e m'a ye bi an bɛɛ kɛra kumakɛla ya mɔgɔw ka ca réseau kan bɛɛ bɛ kuma kɛ maliyɛn ka ko bɛɛ kuma de ka ca ni baara ye parce que u y'an bila o système de kan u y'an bila an ka faransi ka kan kalan an ka faransi ka est-ce qu'il y'a faamu civilisation kalan u ka maraw kɛra cogo min na o u ka culture u bɛ dumuni kɛ kɛcogo minnu na u ka mode de vie u y'an bila an ka o de kalan n'u ka sariya tigɛ cogo mais u m'an bila u yɛrɛ bɛ avion dilan cogo min na u bɛ mobile dilan cogo min na u bɛ usine baw dilan cogo min na satellite k'o bila ka taa sanfɛ avion bɛ dilan cogo min na u m'an bila o sira kalan kan dɛ n'a ma ɲa kan o don Mali kan ka taa o sira de fɛ c'est-à-dire ɲina année la année scolaire a programme scolaire sanw kan ka sɔrɔ état ye dynamique dɔ de bila en place o dynamique ye mun de ye état ka dynamique bila en place ale mago bɛ scientifique baden de la scientifique de ka ca c'est-à-dire série science état ka promotion de kɛ o ye a tɛ ɲɛ an bɛ discrimination positive de kɛ ni Mali bɛ fɛ ka kɛ jamanaba ye ni Mali bɛ fɛ ka tɔgɔ to histoire la an ye retard min ta an bɛ se ka retard yɛrɛ fɛ n'an sɔnna 10 ans 15 ans au minimum 20 ans mais a tɛ ɲɛ fɔ an ka base kɛ kabiri transition kɔnɔna la an ka base kɛ état ka politique dɔ créer université kura fɛn fɛn bɛna créer n'u nana licence ɲini état k'a lajɛ ni science de fanga ka bon a université la état ka licence di u ma état ka fɛɛrɛ kɛ jeune fɛn fɛn bɛ yen sisan n'i y'a ta k'a lajɛ n'u caman ye droit ni fɛn kɛ olu bɛ se ka absorber cogo di ka se ka don science domaine kɔnɔna la état k'a lajɛ ka promotion kɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ est-ce qu'il y'a faamu science domaine na e ka note baw sɔrɔ e ka baara baw kɛ
président yɛrɛ ka a lajɛ o cercle o tigilamɔgɔ ka to ka promotion kɛ ni olu ye a n'olu ka to ka ye a ka kɛnɛbaw ka to ka olu wele pour que mɔgɔ wɛrɛw ka olu nege minɛ pour que scientifique nombre ka ca scientifique ka ca il faut que science kanubaga science pratique baga de ka ca Mali la an ka investissement yɛrɛ de kɛ science la bi Iran bɛ ka drone di Russie ma o bɛ ka missile di Russie ma alors que Iran y'a daminɛ à partir de 79 o ye yɛlɛma kɛ bi jigi bɛ da Iran kan mais munna Mali tɛ se k'o kɛ dugujukɔrɔ nafolo b'an fɛ sanu b'an fɛ missile ninnu bɛ dilan ni matière première fɛn fɛn ye a bɛɛ b'an fɛ lithium bɛ anw fɛ yan bauxite bɛ yan manganèse bɛ yan uranium bɛ anw fɛ yan cɛ an ka lajɛ sa an ka lajɛ Mali kura il faut que an ka na ni tagabolo kura de système kura an ka rupture totale de kɛ agriculture domaine filɛ bi ni ye chinois ta k'a lajɛ mɔgɔ t'u ɲɛ agriculture domaine na mais mun an tɛ taa chinois ka progrès n'u ka technique ɲini Mali la n'i y'a ta k'a lajɛ sɛnɛ bɛ kɛ saison kelen de kɔnɔ mais Chine ko sɛnɛ bɛ kɛ saison fila kɔnɔna la samiya o nɛnɛ o sɛnɛ bɛ k'a bɛɛ kɔnɔna la mun an tɛ taa o technologie ɲini mɔgɔ 100 ka baara i bɛ taa sɔrɔ Chine machine kelen bɛ o baara kɛ est ce que i y'a faamu a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ en 1 heure de temps mɔgɔ 100 ka baara mun an tɛ taa o technologie ɲini a dilan cogo k'a ɲini ji bɛ mara cogo jumɛn na ji bɛ lasago cogo jumɛn na ji bɛ se ka kɛ sɛnɛfɛnw ka san kalo 14 bɛɛ c'est à dire ne tɛ ka o ye de quoi k'an bɛ k'o sira ta ne tɛ k'o de ye quoi toujours an bɛ système kɔrɔ la c'est à dire an kana ɲɔgɔn nɛgɛ wallahi c'est à dire yɛlɛma an bɛ yɛlɛma min kɔ yɛlɛma ma kɛ dɛ an b'a sira kan armée ka domaine ɲana mais tiɲɛ dɔw bɛ wallahi n'an m'a fɔ a man ɲi c'est à dire yɛlɛma dɔw bɛ changement radical dɔw bɛ n'an m'olu kɛ an bɛ refondation kura ko kuma min na tiɲɛ tɛ Mali révolution o b'a yira a ma sécuriser o b'a yira ni fanga in bɔra yen fɛn foyi tɛ yen min tɛ faransi bali ka na quoi pour que faransi kana na i bɛ technologie de ɲɛɲini i bɛ agriculture ɲɛɲini mais an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an n'o sira cɛ c'est à dire an t'o sira yɛrɛ de kan quoi wallahi an t'a sira kan an bɛ nin yɔrɔ fɔ dɛ n'an m'a fɔ n'an ye nkalon tigɛ maliyɛnw ye a man ɲi quoi a kana tila ka kɛ jigilatigɛ ye c'est à dire pour le moment sur le plan sécuritaire baara ka ɲi armée bɛ ka i jɔ a jɔyɔrɔ la mais cɛ il faut que anw ka dɔnsen yɛrɛ de yɛlɛma an k'an ka révolution sécuriser iraniens bi u bɛ drone dilan mun na maliyɛnw tɛ se ka drone dilan u y'u ka science de don ba la mun na an tɛ se k'an ka science ta k'a don ba la ka investissement kɛ k'an ka agriculture ta k'a don ba la sinon sisan kan ka sɔrɔ anw y'a mɛn ko État ye plan dɔ bila pour que ka office du Niger récupérer k'a bila en valeur ko État o plan bila sur place o de la ni ye Iran révolution ta il y a les gardiens de la révolution mais Mali révolution in ta anw ye mun kɛ a la anw ni Assimi ninnu cɛ ka jan n'anw b'u kɛrɛfɛ anw de bɛ se ka waati lajigin na a révolution kɛra n'an ma yɛlɛma dɔw kɛ an k'an ka nin yɛlɛma kɛ an k'an ka nin kɛ ni de bɛ peuple da peuple bɛ nin de fɛ o révolutionnaires n'olu bilalen bɛ à l'écart l'Iran travaille avec les gardiens de la révolution. Allah souvent il y a une révolution. Nous, c'est-à-dire, on a robé mon effet quoi. Révolution, souvent il y a une finalité mon a talabaro du mana. Ou bien révolution, ni armée drone quand on drone et révolution, on me fait cadeau. Parce que nama yele make, c'est-à-dire ne strane ne don quoi, ne be ga yoro jane quoi. Sini masina avec la kana ke problème ya mbulo. Parce que dans l'abe ka ko militairement, amani nyebla baraka révolution me klaka avec la révolution me klaka échoué de quoi, ore jorobe na wallahi. Ore jorobe na. Mais anga do ke ala ka akli nyuman di bema. Donc malion amene vidéo bla et abalma ke no denga do amara sila je le chercher salam alaikum.